Ok. Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Ambalma malion. Amba ofo ka barkada. Abalma keni au dengedo. Amara sila juri chercheur. Ay vidéo en partager, aga vidéo partager, aka kerbla aka shemcha, ay kerbla aka shemcha. Ka fo mɔgɔw ye nye groupe WhatsApp do créera, mɔgɔw y'a demandé ntogola, no club de soutien aux idéaux de Amara Sila, a groupe WhatsApp créera. Donc un lien de la page ka mɔgɔw bɛ ka intégrer. Donc a la aga partager nga groupe ka groupe la dem bɛ fo ye. O tɛmɛlen kɔ Malidenw nouvelle duman baw de bɛ yen quoi, nouvelle duman baw, i bɛ nouvelle duman ba minnu dɔn dɛ. A bɛn ala cɛ ne hakili sigira, ne jigi sigira. Kunun ye kuma min mɛn Asimi ka discours la, n hakili sigira, n jigi sigira. Cɛ kobaw de bɛ ka kɛ. Kobaw de bɛ nalen quoi. C'est-à-dire a partager. Kunun i b'a fɔ ko ne ɲɛji ka bɔ quoi, wallahi i b'a fɔ ko ɲɛji ka bɔ. Cɛ kobaw. C'est-à-dire n bɛna n da don ala quoi, wallahi kobaw kɛra. Kobaw kɛra, kobaw bɛna le kɛ. Asimi ka discours fɛnw b'a kɔnɔ kabako don quoi. Cɛ Mali cɛ c'est-à-dire Mali yɛlɛmana, Mali taara à 100 à l'heure. Un virage bɔ à 100 degrés. Virage min n'o ye Modibo Keyita ninnu senna n'o ye. An bɛna ka na n da don la, mais min ɲini aw fɛ. A ye kɛr de bila, a ka partage cɛ, a y'a caman bila groupe WhatsApp, groupe Facebook, a y'a bila o la. K'an ka Serifukɛ fo Cheikh Tiyami Aidara, kabako fura tigi. K'an goman tɛ nɔrɔ dɔnkili la gansan. Serifukɛ ka fura ne yɛrɛ b'a kan actuellement, a bɛ ka nafa min ɲa n yɛrɛ de b'a dɔn. Ala y'a sɔn kabako fura la, fura min n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, forodimi, rɛndimi, Serifukɛ ka numéro 78 78 03 03. O tɛmɛlen kɔ, an ka foli belebele bɛ se an ka belebele ma n'o ye Seku Lasana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu. Wallahi Lasana Kanɛ ye baara min kɛ transition na, i bɛ ka taa Mali kura ka jɔ Ala de b'a sara. Wa ka segin ka fɔ an ka autorité ye ko kɛ u k'u sara Lasana Kanɛ la. O tɛmɛlen kɔ Lasana Kanɛ ka mukadam Abubakar Kamara, n'a bɛ fɔ a ma Kamara, Kati Kamara, a folen don yan. Ka Lasana Kanɛ jɛɲɔgɔn bɛɛ fo. O tɛmɛlen kɔ ka Sharafa Buye Aidara k'a fo, Usman Sherif Madan Aidara k'a fo, k'a ka kalandenw fo, ka Sufi Bilal ninnu fo, ka Mali karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ fo, ka Segu karamɔgɔ n'a dɔnnibaga bɛɛ fo, ka Segu autorité morale k'a fo nin yɔrɔ la, ka Segu Tunkara k'a fo le grand patriote, tonton Ivan fo yan fo Espagne, a ka foli bɛ yan. O tɛmɛlen kɔ ka Bou Mabel Damangile Jawara Adama Samake ninnu, Dani de Paris ka se Général Joe Bala ninnu, ka ca Bala Ira ninnu, Jason, u bɛɛ ka foli bɛ yan. Ni ɲinana min tɔgɔ kɔ u ka yafa n ma. An bɛna don an ka directive kɔnɔna la sisan. Malidenw d'abord an b'a fɔ bonne fête de l'indépendance. Bien 22 septembre Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. Kunu Modibo Keyita ka temps na Mali kun y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ, mais Modibo Keyita tile tɛmɛlen anw seginna ka don jɔnya kɔnɔ dɛ. Anw seginna ka don mara kɔnɔ. Modibo Keyita tile tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ tɔgɔ de tun b'an bolo, sinon indépendance tun tɛ yen dɛ. Wa an filɛ nin indépendance sira de kan. Donc ka Guinée président fo, ale min ye déplacement effectué ka na Mali la an b'a fo. Kunu Asimi ye discours dɔ kɛ, discours min ye jigisigi discours ye, discours min n'a bɛ Malidenw dabali ban, discours min n'a ka kan ka Malidenw lasɔn, discours min ni fierté discours don, n'a man se gosi n'a ye Mali ka fierté n'a ka dignité bɛ ka segin a yɛrɛ ma. N delila k'a fɔ n ko monter en puissance n'a hakili b'a la. O de la munna ne b'a fɔ n k'an ka vidéo partager, parce que faamaw b'an ka kuma caman lamɛn, u bɛ baara kɛ n'a ye. Wa mɛn kalaw ye wallahi an bɛ kuma min kɛ n'a b'a partager, faamaw b'an ka kuma baden mɛn, u bɛ baara kɛ n'an ka proposition baden, u b'an ka idée caman ta ka baara kɛ n'a ye. O de la a kana sɛgɛn partage la. N bɛna don kunun Asimi ye kuma minnu fɔ. Asimi ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko peuple malien wulila ka yɛlɛma demander, ka changement demander. O changement olu nana ka na o baara de kɛ. O senfɛ u ye assise nationale kɛ, peuple malien ko ka yɛlɛma caman don. Asimi ko k'ale pɛrɛlen don ka o yɛlɛma ninnu ka o baaraw daminɛ. Constitution falenni b'o la, assise nationale ninnu b'o la, loi électorale b'o la.
même mi yɛrɛ y'a kabakoma yɔrɔ ye n balimaw y'a partager c'est à dire Modibo Keita kun ye baara bila niveau min na dɛ Modibo Keita kun ye chantier jɔyɔrɔ min na dɛ a b'a kalama ko Assimi nana a bɛna ale baara ta o yɔrɔ de la Mali kurako a bɔra sogo la a bɛ ka kɛ réalité yɛrɛ de dɛ Mali kurako bɔra sogo la a bɛ ka kɛ réalité de kunu Assimi ko Mali mɛnna k'an y'a dɔn k'a fɔ ko ja Mali binna dingɛ min kɔnɔ ko juguw de y'a programmé ka Mali labɛn ka système labɛn k'a formaté ka Mali jigin dingɛ kɔnɔ ka Mali firi a nun kan Assimi ko o Mali binna cogo cogo la dɛ k'ale y'a bin cogo bɛɛ ye a y'a bin cogo bɛɛ faamu a y'a bin cogo bɛɛ analyser ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'ale bɛna mun de kɛ n balimaw nin de ye koba ye Assimi ko k'ale bɛna fɛɛrɛ de kɛ ko Mali kana gulon diɲɛ jamana si la a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ a ye nin fɔ contexte min na 22 contexte ko Mali problème kun ye mun de ye Mali gulonna jamanaw la Mali jigira jamanaw kan jamanaw y'u jigi jamanaw y'u cɛ ka bɔ an kɔrɔ u y'u tɛrɛntɛ n'an ye Assimi ko k'ale bɛna baara de kɛ ko Mali kana jigida jamana si kan Mali k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Mali ka compter maliyɛnw de kan est-ce qu'il y'a faamu ko de senfɛ ko fɛn minnu y'a sɔrɔ kɔrɔlen na a tɛna dafa fila la Assimi ko a bɛna ale baaraba dɔw daminɛ a ye nin lamɛn ka ɲa dɛ est-ce qu'il y'a faamu Assimi ko armée bɛ ka monter en puissance mais Mali économie il faut que u ka monter en puissance n'a hakili b'a la ne kun tɛ ka nin kuma fɔ don caman wa fɛn dɔ bɛ ka ne siran ko armée bɛ ka monter en puissance mais ko ne ɲɛ tɛ économie na en puissance économie tɛ ka monter en puissance kunu Assimi y'an ka kuma mɛn a nana ni o fɛɛrɛw de Assimi ko k'a bɛna baara jumɛn kɛ ko la relance des secteurs productifs est-ce que a b'o kɔrɔ dɔn la relance des secteurs productifs o kɔrɔ ye mun ye ko an ka nafa sɔrɔ sira o sira n'a bɛ nafa lase Mali ma usine kunda n'a kun fermelen don n'a créera Modibo Keita ka temps na n'u fermera Assimi ko k'a bɛna ale usine bɛɛ dayɛlɛ usine minnu kun fermelen Modibo Keita ka temps na n'a kun bɛ Mali dɛmɛ a bɛ Mali servir n'o de kun kɛra sababu ye dun ka fa balo bɛ ka nɔgɔya Mali la Assimi ko k'a bɛna a usine ninnu bɛɛ lawuli a bɛna u bɛɛ lajɔ u sen kan fɛn o fɛn kun ye Mali économie moteur ye Assimi ko k'a bɛna baara kɛ k'a moteur k'a relancer an bɛna lajɛ domaine minnu fɔ chef sari vidéo in ka di wala a partager d'abord a ko la compagnie malienne de textile n'o ye Comatex ye k'a bɛna o relancer yɔrɔ bɛɛ kun b'a kalama o kun bɛ ɲini ka sa la compagnie malienne de textile o créera kabiri Modibo ka temps na Assimi ko k'a bɛna o relancer la compagnie malienne de textile k'a bɛna o relancer an ka taa a y'a partager a ma ban o tɛmɛnen kɔ le chemin de fer créera Modibo Keita ka temps de la n'i y'a mɛn chemin de fer est-ce qu'il y'a faamu fo dɔw kun b'a fɔ ko n'u denw wolola ko Ala ka u denw kɛ cheminot ye tellement que chemin de fer kun nafa ka bon Mali ni Kayi sira la parce que i b'a ta k'a lajɛ Mali ka fɛn camanba de bɛ bɔ Kayi ni Sénégal ka surun donc terrain mun ta Kayi a bɛ marchandise ta ka na n'u ye Mali la o wagati Maliyɛn baden de kun ye baara sɔrɔ o wagati Kayi ka baden de kun ye baara sɔrɔ o wagati i b'a ye k'a fɔ développement mun bɛ kɛ Kayi c'était énorme chemin de fer démocratie tile la o ye chemin de fer halaki Assimi ko k'a ye chemin de fer relanceli daminɛ Maliyɛnw ko terrain kura dɔw bɛna commander ka bɔ Russie terrain ka kan ka na chemin de fer baara rayiw pratiquement u dilanna ka ɲa chemin de fer baara o daminɛla chemin de fer bɛna bila sen kan o ye fɔlɔfɔlɔ ye o tɛmɛlen kɔ ko UMPP ko UMPP bɛna relancer UMPP kun bɛ Modibo Keita tile de la est-ce que aw bɛ UMPP dɔn l'usine a tɔgɔ ye l'usine malienne des produits pharmaceutiques malidenw cɛ a bɛna ale fura sɔrɔ nɔgɔya la wallahi a bɛna fura sɔrɔ nɔgɔya la aw b'a kalama fɔlɔ u kun b'a fɔ Modibo Keita ka temps na ko fura kun ka nɔgɔn ko furakɛli kun ka nɔgɔn aw b'o kun dɔn a parce que UMPP kun bɛ yen aw kun bɛ paracetamol minnu ye o aw kun bɛ sérum minnu ye o est-ce que y'a faamu aw kun bɛ kunkolodimi fura joli tuluni fo jaune don n ko bɛɛ kun bɛ dilan o usine de la n'a dilanna an fɛ yan diyagoya a bɛ feere nɔgɔya la bana furakɛ kun tɛ maliyɛn kamana gan ni maliyɛn kun b'a yɛrɛ furakɛ i b'a ye a tɛ gɛlɛya parce que fura ka nɔgɔn hali ni docteur ye ordonnance ɲɛgɛn ka d'i ma i b'a ye fura ka nɔgɔn o UMPP in aw b'a kalama k'a binnen don bi n'i taara UMPP lajɛ i b'a fɔ ko c'est à dire i bɛ bâtiment kɔrɔ de i bɛ zone de mais Assimi ko k'a bɛna UMPP relancer maliyɛnw
aw bɛna le furakɛ nɔgɔya la wallahi a ka wari tɛna tiɲɛ tuguni furakɛli la ko pali ye mɔgɔ minɛ ou bien k'i ka mɔgɔ hospitaliselen don e tɛna siran tuguni parce que UMPP Assimi ko k'a bɛna relancer a bɛna segin ka wari don a la ka nin kura don a la ka kɛ i ko Modibo Keyita ka temps cogo non baara kɛra an ka taa tuguni o tɛmɛlen kɔ ko la relance du projet de Tausa du projet du barrage de Tausa barrage de Tausa maliyɛnw aw ka kan ka dɔn nin bɛɛ tun bɛ Modibo Keyita tile la barrage de Tausa ni nin barrage in bilala sen kan a b'a kalama an ka kuranko gɛlɛya banna an tɛ kuran tigɛ dɔn usine bɛ se ka créer wa kuran bɛ k'an fɛ kuran min bɛ se usine kɔrɔ e n balimaw nin tɛ développement sira ye Modibo Keyita ka usine Assimi ko k'a b'a bɛɛ lawuli a filɛ ka dɔ fɔ le barrage de Tausa Modibo Keyita ka projet o a ma d'aw ma e cɛ a ye vidéo in partager c'est-à-dire Assimi bɛna ko kura dɔw kɛ Modibo Keyita yɛrɛ ma min kɛ a bɛna le ko kura dɔw kɛ dɛ Modibo Keyita yɛrɛ ma min kɛ a ye kuma min fɔ malidenw komi kuma kana mɔgɔ dun a ye projet dɔw fɔ ni projet est ce que Assimi tɛ fɛ ka tɛmɛ Modibo Keyita la ne bɛ aw ɲininka o projet dɔw fɔra est ce que Assimi tɛ fɛ ka tɛmɛ Modibo Keyita la n bɛna projet n bɛna a da aw tulo kan a ye cœur bila a ye cœur bila a ye cœur bila o tɛ dɔwɛrɛ ye ko u bɛna ale a tɔgɔ chantier bila sur place l'école des mines de l'Afrique l'école des mines de l'Afrique est ce que a bɛ k'a faamu pour la première fois Mali bɛna école des mines min ɲɔgɔn tɛ farafinna min ɲɔgɔn tɛ Afrique bɛɛ école des mines ko chantier bɛna bila sur place o baara bɛna daminɛ école des mines e cɛ maliyɛnw n'a hakili b'a la ne tun bɛ nin fɔ sa n ko il faut que usine ka créer n ko yala an k'an ka mɔgɔw bila ka taa kɔfɛ tuma bɛɛ tubabuw ka na an ka sanubɔ kɛ n k'an ka école des mines dɔw créer ne tun bɛ nin fɔ n ko armée mana monter en puissance économie ka monter en puissance n ko de bɛ ka ne jɔrɔ ja Assimi a y'an ka kuma mɛn ko pour la première fois l'école des mines en Afrique a bɛna créer Mali la Mali kelen tɛ dɛ Afrique bɛɛ école des mines k'a bɛna le créer a y'a fɔ ko bravo Assimi an ka taa tuguni o tɛmɛlen kɔ ko la création d'une société de recherche et d'exploitation minière ko société dɔ bɛna créer min bɛ Mali dugujukɔrɔ sanu bɔ min bɛ sanu ɲini ka sanu bɔ ka sanu feere est ce que i y'a faamu ko société ko bɛna créer Mali la o société o bɛna créer a projet bɛɛ bɛ ka lancer transition de kɔnɔ e cɛ dɔgɔya tɛ mɔgɔ tiɲɛ ko ye c'est à dire n bɛ min fɔ aw ye quoi dusukolo de bɛ ko sugu bɛɛ kɛ bi de ne dara la n ko transition wallahi n ko faransi tɛ se ka segin ne dara la n ko transition in tɛ échouer bi de Assimi ka discours wallahi n dara la an ka taa k'u bɛna société sanubɔ société k'a créer parce que il faut que fu ka siri tubabuw bɛna ka na an ka sanu bɔ ka taa nafa tɛ se an ka jamana ma ko société bɛna ale créer an ka taa o tɛmɛlen kɔ k'u bɛna ale raffinerie dɔ bila sur place raffinerie de dernière génération ko raffinerie bɛna créer o raffinerie o de bɛ kɛ sababu ye est ce que i y'a faamu ni sanu bɔra san ka sanu bayɛlɛma nɛgɛmisɛnnin fɛn fɛn bɛ sanu na pour que o nɛgɛmisɛnnin ni sanu bɔra est ce que i y'a faamu n'an ka sanu kun bɛ taa raffiner kɔ kan Afrique du Sud ninnu nɛgɛmisɛnnin fɛn fɛn bɛ sanu na a b'a kalama o nɛgɛmisɛnnin tɛ segin anw ka sanu mana bɔ ka taa raffiner kɔ kan u b'a fɔ an ye de ko nin kilo hakɛ don mais a preuve t'an bolo dɛ n'u ye kilo o kilo ja u bɛ se k'o tigɛ o preuve t'an bolo Assimi ko raffinerie bɛna ale bila sur place de dernière génération raffinerie ɲɛnama ba k'a bɛna bila sur place ko bɛna ale kɛ transition de bɛna chantier lase olu de bɛna chantier daminɛ balimaw an ka taa tuguni a ma ban la ilaha illallah c'est pas possible an bɛ ka laɲini dɔ kɛ n'a hakili b'a la ne yɛrɛ tun bɛ ka laɲini kɛ n ko coton bɛ ka bɔ Mali fɛ n ko ne tɛ ka nisɔndiya n ko coton tɛ ka bayɛlɛma n ko n'an ma coton bayɛlɛma an m'an si kɛ coton produit la k'an tɛ nafa sɔrɔ a y'a faamu ko une usine de filature du coton o bɛna le kɛ n balimaw an ka coton n'i y'a mɛn a bɛ bɔ Mali la ka taa kɔ kan i b'a sɔrɔ a bayɛlɛmana u y'an ka coton u y'a parata n'o kɛra coton nafa bɛ bonya maliyɛnw bɛ wariba sɔrɔ coton na maliyɛnw yɛrɛ bɛ se ka coton kɛ guloki ye ka coton kɛ fini ye maliyɛnw bɛna u yɛrɛ tɔgɔla fini camanba de dilanni daminɛ ko ni ma créer Modibo ka taa na dɛ Assimi de bɛna nin créer ko une usine de filature du coton balimaw une usine de filature du coton cɛ non cɛ ne bɛ n yɛrɛ ɲininka c'est à dire projet min bɛ Assimi bolo
ma projet mɔgɔ bolo farafina wallahi ma projet cɛ mɛ min fɔ a ye n'an ma transition in dɛmɛ a filɛ ka ni projet min lancé ta Faransi b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye Mali bɔtɔ de ye nɔgɔ la en même temps bɔli tɛ dɛ an tɛna gulon Banque mondiale la an tɛna gulon FMI na an tɛna gulon jamana la jamana an mago tɛna jɔ jamana si ka juru la ni nin projet ninnu bilala sur place tiɲɛ cɛ nin ye koba ye dɛ nin ye farafina ɲɛ yɛlɛtɔ de ye nin bɛna kɛ sababu ye an bɛ bɔ Faransi ka mara de kɔnɔ an tɛna gulon tubabuw la tuguni ah non nin ye koba ye a b'a kalama ne yɛrɛ tɛ ka da la c'est-à-dire n ye kuma minnu mɛn bilayi ne jusqu'à présent n tɛ ka se ka da la tellement que nisɔndiyalen don quoi tellement que nisɔndiyalen n tɛ ka se ka da la an ka taa a b'a ban tuguni o n bɛ ka min fɔ Asimi bɛ ɲini ka tɛmɛ Modibo Keyita la ko a ye kuma dɔ fɔ non nin ye Six ka barabila ye ko malidenw ko an ka fɛnw tɛ bɔ tuguni kɔ kan a bɛ ka baara kɛ ni projet usine baden ka kɛ ko Mali matière première yɔrɔ coton b'olu la nɛgɛw bɛ olu la est-ce que i y'a faamu matière minnu bɛ kɛ ciment ye matière minnu bɛ kɛ engrais k'olu ka bɔ ka taa kɔ kan k'o de bɛna dabila matière fɛn fɛn n'a bɛ bɔ Mali la a kɛra sanu ye a kɛra lithium ye k'a bɛ transformer Mali la sur place a bɛ bayɛlɛma Mali la c'est-à-dire maliyɛnw de b'a dilan a dilannen kɔ dɛ maliyɛnw de bɛ sɔrɔ k'a feere diɲɛ mɔgɔ ma n bɛ exemple dɔ d'aw ma aw b'a kalama coton kilo ye 60 ou bien 50 ɔ anw bɛ coton kilo kelen feere 60 o bɛ taa Allemagne ka yɛlɛma ka kɛ bassin ye o mètre kelen est-ce que i y'a faamu o bɛ taa 2000 3000 la fɛn min bɛ feere Mali la 60 o bɛ t'o bayɛlɛma o mètre kelen ka tila ka na o feere a ma 10 000 15 000 aw ni Ala cɛ n'an ma bayɛlɛma kɛ Mali bɛ bɔ nɔgɔ la n'aw ma fɛn bayɛlɛma est-ce que an t'anw si kan an bɛ ka baara kɛ Faransi ye n'aw ma fɛn bayɛlɛma est-ce que an ka génération min bɛna la o a génération bɛɛ bɛ gulon Faransi la a génération bɛɛ bɛ kɛ juruta génération ye a génération b'i si kan a bɛ ka juru sara FMI ni Banque mondiale ye Asimi mɛna k'a b'an bɔ jɔnya juru de kɔnɔ a bɛ k'an bɔ o de kɔnɔ layi c'est-à-dire yii ba ko matière première si an ka sanu min bɛ bɔ ka taa a bɛ feere n'a feerela est-ce que i y'a faamu o wari de bɛ kɛ Faransi t'i sigi dɔrɔn ka CFA dɔ imprimer k'aw d'a ma ko bɛɛ de banna ko la transformation des matières premières sur place Mali ka bolofɛnw tɛ bɔ tuguni n'a bɛ bɔ o y'a sɔrɔ a bayɛlɛmana Mali la o kɔrɔ ye ko usine baden de bɛna ale créer Mali kɔnɔna la sa transition kɔnɔna la c'est pas possible an ka taa Asimi ko malidenw a ye nin partager k'u bɛna dɔgɔtɔrɔso jɔ 4e génération dɔgɔtɔrɔso min i t'a ɲɔgɔn ye farafinna dɔgɔtɔrɔso min n'a bɛ lakali dɔgɔtɔrɔso min ni américains français chinois mɔgɔw bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka n'u ka opération kɛ Mali la ni dɔgɔtɔrɔso in na tellement que a dɔgɔtɔrɔso in a ka ɲi a cɛ ka ɲi minɛn sugu bɛɛ b'a kɔnɔ opération bɛ kɛ ni minɛn qualité fɛn fɛn a minɛn bɛɛ b'a kɔnɔ n'a ye mɔgɔw diya ni dɔgɔtɔrɔso in jɔlen bɔ Faransi dugu min y'i diya bɔ ye i bɛ se ka n'i ka opération kɛ Mali la k'a kun ye ko Mali kana bɔ ni banabagatɔ ye tuguni est-ce que i y'a fɔ Mali kɔnɔ k'u bɛ taa furakɛ kɔ kan ko Mali ka banabagatɔ kana bɔ tuguni Mali kɔ kan k'a sababu kɛ ko dɔgɔtɔrɔso ɲuman tɛ an fɛ yan ko dɔgɔtɔrɔso tɛ yen ko min tɛ référence ye n balimaw a ye discours de ban quoi la ilaha illallah cɛ Asimi bɛ ka kabako kɛ wallahi a bɛ ka kabako kɛ a bɛ ne discours in mɛn kunun ne ɲɛji de bɔra n hakili sigira n jigi sigira n y'a dɔn nin de ye réalité nin de ye tiɲɛ yɛrɛ k'an ye armement san bilahi o tɛ tiɲɛ yɛrɛ armement tɛ kɔngɔ remplacer dɛ mais nin de ye indépendance yɛrɛ nin de ye tiɲɛ a bɛ ka min fɔ Asimi ye min fɔ kunun dɛ nin de ye tiɲɛ Mali bɛ k'a ka indépendance sɔrɔ sanni ko un hôpital de 4e génération a ɲɔgɔn tɛ farafinna est-ce que i y'a faamu hôpital min ni tubabuw bɛ ɲɛ bɔ a fɛ hôpital min ni tubabuw yɛrɛ bɛna u bɛ billet ta ka bɔ Faransi ni Amérique ka n'u ka opération k'an ka hôpital la un hôpital de 4e génération Asimi ko o projet est-ce que i y'a faamu ko projet k'a daminɛla yɔrɔ kunun ye 22 de a b'a kalama yɔrɔ a ka hakɛ to kunun ye le 21 de discours kɛra kunun de Asimi ko projet dɛ ko baara daminɛla bi a projet k'a baara daminɛla bi n bɛ ka kuma aw fɛ bi ye 22 septembre n bɛ ka kuma aw fɛ Asimi ko dɔgɔtɔrɔso in projet k'a baara daminɛla projet daminɛla
Non, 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 non. Tiens, Assimi Barake, tiens. On me ga joroni fon fait chounin clé. Nyo de fon balma ay nga vidéo partager. Wallahi ne be ga inquiétude. Il va faut kay ne konna taw de takate. Ne ko me ga sira yoro yen. Aba kalama ko Assimi aya beta point par point. Aw ko men kuma nunu mene daw. Nga économie labe. Ngona ma labe ngormement santé labane. A filɛ ka o baara de kɛ a bɛ ka économie de labɛn ni ye Mali économie dilantɔla de ni y'an dontɔla ye est-ce y'a faamu jamanabaw fɛ jamanaba minnu ye puissance économique ye Mali filɛ ka i sen da o senna nɔ de la ne mɛnna n b'a fɔ n ko armée bɛ ka monter en puissance économie bɛ ka monter en puissance a baara a daminɛ la an ka taa tuguni n bɛna kabako wɛrɛ fɔ aw ye la ilaha illallah c'est pas yeah i b'a dɔn k'a ye ko dɔ kɛ yan u b'a fɔ mun na lido bɔlaw ko 6 ye bara bila ye ko dɔ kɛ ne yɛrɛ t'a dɔn explication min bɛ di nin na quoi tiɲɛ a ye ko dɔ kɛ sisan n balimaw i b'a dɔn n'a tun bɛ ne ka vidéo lamɛn ne tun bɛ hami n ko Mali la école dɔw n'a y'a ta k'a lajɛ DEF la première nationale bac la première nationale n'a hakili b'a la ne ko n ko ka école dɔ créer école des super intelligents tuma bɛɛ ne ka vidéo la n m'a fɔ n ko pour que Mali ka kɛ nation ye n ko fo an ka taa à la recherche de la technologie bi diɲɛ bɛ technologie de bolo cɛ o cɛ jamana o jamana ye technologie mara jamana o jamana ye technologie ɲini k'a ɲɛdɔn diɲɛ jamanaw bɛ sirin ɲɛ diɲɛ jamanaw bɛ boli ɲɛ bi diɲɛ tile o ye technologie de ye e cɛ walahi ne tun b'a kuma la nin y'a tile fila ye bilahi Asimi ye n ka kuma mɛn a ko a ye nin lamɛn ka yan dɛ est-ce y'a faamu a ye terme dɔ fɔ yɛrɛ français in ye kabako ye quoi ko l'orbite ko ka Mali bila sur l'orbite des technologies modernes ko ka Mali placer sur l'orbite des technologies modernes yɔrɔ orbite ye sanfɛla de ko technologie kura fɛn fɛn n'a b'a ye informatique la yɔrɔ a bɛ iPhone nɛgɛ minɛ est-ce y'a faamu yɔrɔ a bɛ ordinateur nɛgɛ minɛ yɔrɔ a bɛ drone nɛgɛ minɛ Asimi ko il est temps Mali ka bɔ sanni na ko Mali yɛrɛ ka kɛ o dilanbaga dɔ ye ko Mali ka bɔ sanni na an ka kɛ o dilanbaga dɔ ye kɛlɛkɛminɛn an ka bɔ sanni na an ka kɛ kɛlɛkɛminɛn dilanbaga dɔ ye n'a hakili b'a la ne tun bɛ kuma dɔ fɔ ye malidenw ne tun bɛ kuma dɔ fɔ ye n ko an bɛ niveau dɔ la sisan n k'an ni Russie bɛ coopération na yɔrɔ ani Iran bɛ coopération na ninnu bɛɛ technologie b'u bolo ninnu bɛɛ bɛ transfert de compétences kɛ n ko Mali yɛrɛ ka école dɔ créer sur place école min an ka super intelligent mɔgɔ minnu hakili ka di nin bɛɛ ye olu bɛ kɛ sababu ye olu bɛ bila o école kɔnɔna la est-ce y'a faamu Russie bɛ technologie yira an na est-ce y'a faamu Iran bɛ technologie yira an na i b'a fɔ ko Asimi ye ne ka o kuma de mɛn a y'o baara de kɛ n bɛna a ɲɛfɔ aw ye Asimi ye création dɔ kɛ ko le pôle scientifique des technologies modernes le pôle scientifique des technologies modernes cɛ nin kabako yɛrɛ la ilaha le pôle le pôle scientifique des technologies modernes verra le jour ko obna le créer Mali la yoro na science ta ga lesta ko le pôle est-ce y'a famu le pôle scientifique des technologies modernes au cours de Mali akli dumantigu mɔgɔ minnu akli kadi étudiant minnu akli kadi élèves minnu akli kadi k'u bɛna ale fɛɛrɛ de kɛ science domaine na yɔrɔ science tɛ domaine kelen mathématique b'a la physique chimie b'a la bio b'a la technologie informatique k'u bɛna ale école ba de dayɛlɛ science domaine kama ka recherche kɛ missile bɛ dilan cogo min na a ye nin lamɛn ka yan dɛ missile bɛ dilan cogo min na Mali ka missile dilan cogo ɲini an ka bɔ sanni na an yɛrɛ k'a ɲini k'a dilan an yɛrɛ n ko Iran n'i y'a ta k'a lajɛ dans les années 60 Iran ni Mali bɛɛ tun bɛ développement état kelen na mais u sɔnna baara de ma bi Iran bɛ missile dilan Iran bɛ drone dilan Iran sera k'a dilan yɔrɔ min na Chine sera k'a dilan yɔrɔ min na mun na Mali tɛ se an bɛɛ y'an ka indépendance sɔrɔ wagati kelen donc ko de bɛna kɛ le pôle est-ce qu'il y a faamu le pôle scientifique des technologies modernes ko pôle scientifique des technologies Mali bɛna ale école ba de ta ka scientifique bila ta k'u bila ka recherche kɛ u ka balo u ka fɛn bɛɛ u ka avenir assuré len don wariko u tɛ miiri o la scientifique ninnu bɛ bila yen minnu bɔra école baw la k'u lasigi dɔwɛrɛ tɛ dɛ k'a ye recherche kɛ a ye missile dilan cogo yira an na avion bɛ dilan cogo migi bɛ dilan cogo min a y'a dilan cogo ɲini Mali ka migi dilan est-ce que a y'a faamu o tɛmɛnen kɔ tuguni char bɛ dilan cogo min na a y'a dilan cogo ɲɛɲini Mali est-ce que y'a faamu Mali ka bila sanfɛ batterie bɛ dilan cogo min na a y'a dilan cogo ɲini Mali ka bila sanfɛ
avion de transport olu be glan cogo mina a glan cogo ɲɛɲini Mali ka se ka ni sɔrɔ Mali k'a glan yɛrɛ an ka bɔ sanni na an ka glan yɛrɛ parce que n'i bɛ ka fɛn san mɔgɔ bolo don dɔ ni aw kɛlɛla est ce que a tɛna ban ka fɛn feere aw ma o ye fɔlɔ ye filanan n'aw kɛlɛla minɛn minnu bɛ yen entretien jɔn bɛna e dɛmɛ entretien na e n'o jamana mana kɛlɛ Mali ko k'ale bɛna a ka dépendance de réduit Assimi ye terme fɔ ko Mali bɛna a ka dépendance ko Mali bɛna fɛɛrɛ de kɛ a kana gulon diɲɛ jamana si la ka fɛɛrɛ kɛ a ka gulon ni jamanaw la diɲɛ jamanaw la a gulonni ka dɔgɔya a ka dɔgɔya a terme Mali kana gulon diɲɛ jamana la non baara kɛra o de senfɛ a ye nin lamɛn ka dɛ malidenw a bɛna ye a tɛna mɛn n'a mɛn ko Mali y'a ka drone dilan a kana bara aw la dɛ a bɛ ala n'a y'a mɛn ko Mali y'a ka drone dilan an yɛrɛ ka drone Iran bɛ ka drone minnu dilan a bɛ ka drone minnu ye yɔrɔ wɛrɛ n'a y'a mɛn ko Mali y'a drone dilan des drone data a kana bana aw la dɛ o senfɛ o école mana créer ko école branche fɔlɔ branche caman yɔrɔ science domaine ka ca mais k'a branche fɔlɔ o kɔrɔ ye branche tɔw bɛ nalen k'a branche fɔlɔ bɛna kɛ mun de ye ko le centre de recherche en robotique et en intelligence artificielle. Le centre de recherche en robotique et en intelligence artificielle. Bravo. Que le centre de recherche a une lamere Mali bena min créé. A ka pôle scientifique na a branche polo bena ke mouni. Que le centre de recherche en robotique en intelligence artificielle. Le centre de recherche en robotique en intelligence artificielle. Aba kalama ko jamana tawla. Au centre nous équivalent au lieu de drone glan. Bi beba donc a fo et actuellement drone joda ba de be Mali keleola parce que drone ne va permettre est-ce qu'il y a Mali bi to ga kangono est-ce qu'il y a à 10 km 20 km 30 km ka yoro surveiller ou drone ga télé attaque là des drones armés de missiles capables de tuer des cibles comme Mali bena au drone au lieu de glan cho mena kamna o nyini naya Apple créé Iram sega o technologie di ama Iraman de mola Irisiban de mola Chinois de mola nine kesta aba me dans 10 ans ou bien dans 5 ans aba me ko Mali aka drone follow créer etche chambe ka ta 100 à l'heure ambe ka ta 200 à l'heure fora fina be Mali be ga ni projet minge ni ala ni nyambulo transition ngono Mali bena ke adama référence de ambe ga leader ya de ni fora fina ni konna la John ok Assimi Goïta mon kounou discours mais ne cachera de kuma de bana quoi kuma bana transition à barake maintenant la balle est dans notre camp ne kume jorola ne lao on se ga contingent dongo quand on me ga avion ça me ga menace on me ga ça on reste ga glan ni mbayira si ça Mali bena demander ni mogo be arme ferama mogo be missile ferama ika a fitinin glan chogo irana wa Assimi nga ne bena ke sababu awa kalama ko mo scientifique bade ne be Mali kona on me ga muneke iba e ka fo on scientifique on a meilleur munu mana boy kolla on molu blagata France nunu kalana ou be klein drone iba kalama France ba ka nationalité duma ka bara duma ou ta France de nafa ou tena Mali dafa si ça nga intelligent ou tena botu ni Mali kono école be créer professeur ou be boy ici kana cours duma Mali kono professeur ou be boy Iran kana cours duma Mali kono professeur ou be boy Chine kana cours duma Mali kono anga étudiant anga intellectuel ou teta yoro shila tuno teta o bana parce que we anga venir détruire ni ode anga étudiant manata nous e kalanga dro be gringa baraba duma ka nationalité duma ou te se ngana Mali la tuni alors que odun joda be Mali la anga barake Mali la Assimi ko de dabla la comme école mi mena bla école scientifique recherche c'est comme NASA équivalent NASA te America NASA équivalent Assimi mena aurait créé Mali la NASA équivalent Assimi mena le aurait créé Mali la Mali scientifique amna ñemogo bawsoro science domaine na mathématiques physique chimie radio glani télé glani amna même Mali yera baga iPhone glamet in Mali amna drone soro les drones d'attaque amna mais dans 10 ans nantura Assimi ko kuma min bada ba ta straminga dans 10 ans nama me ko Mali missile créé aba me ko Mali missile do essayer nama me agatigena dans 10 ans nantura ni siraka o école me créé ame armée de me chokoma ame war do armée la chokoma amna war do o école laté ka war ka milliard kuturu ta aduma
ama fo yina o fere ay recherche ke ay bombe glanchogo yina ayen ay missile glanchogo yini ay avion glanchogo yini o école den fam be dola o école den ko parents amu bet en charge pour que warko hami fo habi nganu mena kalandoro ka geyini ni ke ka fenkro gla ngana di Mali etama avion esi afomu technologie o et missile o drone o esi afomu iPhone téléphone ordinateur o internet kanimbe de technologie nyina ngana dépend babu la tuguni asimi Mali problème famu wala famu ay Mali aya problème famu bi aya problème famu sini asimi ni mbara menge amanendi anofe anaka gouvernement Premier ministre par intérim ka doge premier ministre no Choguel Kokala Maïga a Choguel Kokala Maïga me doge ala ka mana parce que Mali mako bala me wati na premier ministre mi a remplacer ayi joa joro la ay baraka ka nga fo Choguel kuma fo cette transition me barala am ka nga indépendance sur sani am se ka bif and fêter avec la plus grande fierté. Am se ka bifende fêter avec la plus grande fierté. Biasimi anga fierté segama. Armée bega monter en puissance. Économie bega monter en puissance. Asimi bega Mali ka fierté segama. Mali tina glon jamana ola. FMI juruta bena dabla. Banque mondiale juruta bena dabla. Antina glon tuwabu la. Tuwabu ka scientifique ou be minke ka drone glan. On yere bena nga drone glan. An yere bena nga missile glan. An yere bena nga avion glan. Arab na nga keleke minongla centrale nucléaire ni bebna ke Mali konala Mali on ayaw disi kusi wa même mi foyer ay ni noter ka vidéo blanc ay ni noter mena vidéo blanc o te dore Mali dom anga fere de ke ni projet mi lancera projet rebena lancer ni tise ka ban transition gono or la nga fere que transition nga continuer mo munu me ka transition mara il faut que nous ne ka continuer ni nous ma continuer projet nous me dansera l'arrêt ou un projet mi lancer il faut que nous ne ka continuer fangay ou ka continuer ni fangay il faut que mettre kele o kele ga ngo kele regere projet lancera projet création adobe se ka ta sans flala adobe se ka ke sankele ade kalo damado dobe se ka ta sans sabala. Donc il faut que Assimi nous nga toi faut Assimi nous nga s'entendre que na be fera Mali ya ka missile créé déjà le projet lancé ne kumeka ne demando ne ba do transition tant pour permettre ka bara beke mais ne kumo de faut tuma chama mu ka projet o lancé wallahi yo reke ne dara la bi ko Assimi ame kuma mfo wallahi ka ba la men dara la benala che oro la jury chercheur a ka vidéo partager ndara la ngaba nga kuma wallahi ndara la ka ba appliquer donc même yini au fait on a fait beke ni transition a continuer ni transition ka nga mede ni transition ka nga 100 ans de que 100 ans pour que nga siga ni projet nous tonobo anga nafabo anga nafadu anye ka malien ya avec un missile là anye ka malien avec avion fabriqué kabako tere tellement que toi ya hakli coloniser ou ya hakli mina ka hakli ke join kan siga nge na pour ça ngo mali be missile là do to ba fo ti magola am soko ke choko de off alors que missile be gladi fon fait a beban fait en matière première bébé Chine hake en 1960 Mali ni Chine be ou ga indépendance soro chinois sera rom na muna Mali tissé iranien sera rom na ka ke muna Mali tissé angana ta oro jaw Corée du Nord est-ce que oluga économie nga green Mali Corée du Nord sera ka arme atomique glan avion glan muna Mali tissé ka ke côté malien tissé ka minke Malien est fierté, Malien est acclidé, Malien est soukolodé, Malien est damedé, Malien est excellence, excellent domaine bella, excellent militairement, excellent économiquement, excellent en étudiant à niveau là, science domaine, technologie domaine, ni bête Malien, ni bête Malien. Tiens, il y a de l'espoir, espoir bien, espoir bien, walai. Salam alaikum maubla.